فقد أخبر الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم قائلا: افترقت اليهود على 71 فرقة، والنصارى على 72 فرقة، وأن أمته صلى الله عليه وسلم ستفترق على 73 فرقة كلهم في النار إلا واحدة. قالوا: من هي يا رسول الله؟ قال: من كان على مثل ما أنا عليه وأصحابي. جعلني الله وإياكم هداة مهتدين وجنبنا الضالين المضلين. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن على أثرهم اقتفى. عباد الله، اتقوا الله فقد بين لنا الطريق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به. عباد الله، لا تلبسوا الحق بالباطل واحذروا شياطين الإنس والجان، فلدينا المنبع الصافي كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، فلا خير إلا دلنا عليه ولا شر إلا حذرنا منه صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين اللهم أنقذ المسجد الأقصى من براسن اليهود الغاصبين. اللهم لا ترفع لهم في الأرض راية واجعلهم لغيرهم عبرة وعاية. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك، فإنك خير الماكرين. يا قوي يا عزيز يا أكرم الأكرمين أرنا فيهم عجائب قدرتك يا الله، يا من بطشه شديد، يا ذي انتقام، أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله على محمد والحمد لله رب العالمين. إكادو تنوبي علي أمبي على تنوكا ولي نماندو إمانا على تنو چوغو إبي يردي كوي إيا تنو إما تنو نيدو إبي بطو منا أكاو سي يردي مو أم فين فلم مسيري كونايا أني فين بي كنمو فين بي دوغو كولوكا نيني مبسارة سيساتي فويتني على كمساي. وإن من شيء إلا يسبح بحمده. بلا جلبي على كوسمافو إني يروي فتيني دوران دي على أكاو سي يردي مو نونتي على كاري ليدو دان فين بلا جليكو أمبا ولي نماندو أمي دمني نكافي أمي تنغني نكافي كتوبي كسيغامو كتوبي كورا كسيغامو كيافا لافي كتنغني نافي أكان كيشي أني ركون تورمو جوغو ميمبانا وياني ردي كوي هذا ما دي بي باير لك فليا يرمو نونتي الله هذا ما دي بنيا ده كتنغني نافي أكان كيشي أنغ بارا جوغو تورمو ودي بكي سببو يكا موسى ما كتانو يتسمان على كان كيشي أمو ناي مامين كندا filibati la koy wanaye mami fana fili ite foy soro fe min bi kanda ati baga masi mo ka masi fili foni min ya ke kalabanci ye ka qur'ane ni ala kira ka sunna bla ka tubani dungoko ala bi ko do tigila mala ala kan kisomo be sheria ka fo ale kelen pewde ni bato ka nyere la ka sheria ka fo muhammadu ya ka jonye aka cidendo ka nyina afi aka sali ya ni kishi ko jidaka anaka somo anaje nyogo mbela jele ala yiweleda akwa minu liman yara ay sira alanye sira ya nyala akana songa safiyo fa ka sura islam la mado okoro nima ale ala sagoke ima tugu ale ka jonke ko no muhammad sallallahu alaihi wasallam ni melakel mawtun nani no fe do mi kana songa sade fi bismillah yorati buloy bonyati buloy karamati buloy foite ni jashile yate ni maso alaka kuma mo foite ni lanjaba te ni maso ka tugu ala kira ko sallallahu alaihi wasallam alaka jong ayaw janto kuma kan jugula ani kewale jugu wallahi alazim min kale alala niye jamana in kibari alla jebbi niya kibariya mebbi
mali mago be duwaw tɛ dɛ mali mago be damakasi yɛrɛ de la silamɛw kɛlen do tɔgɔ ye u be diinɛ min na u be ka taa u kun fɛ k'a sɔrɔ diinɛ in tɛ kunfɛ diinɛ ye diinɛ ye nɔɔrɔ de ye ala ye tɔgɔ de nɔɔrɔ ala kira ye nɔɔrɔ de a cira an ma sallallahu alaihi wasallam kitabu min dira ma n'o ye kuranɛ ye o ye nɔɔrɔ de ye o de la ala yɛrɛ b'a fɔ an ye kuma min don kabakoya kuma don nka ala ka kabakoya kɔrɔ tɛ ko kɛra a tɛ min don a ye a kɔrɔ to ye koyi a y'i kanto suratu ala imrana na a ko wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fiikum rasuluhu ko aw bɛ se ka kafiriya cogo di aw bɛ se ka ba ala la cogo di aw bɛ se ka sira bila cogo di silamɛ bɛ se ka kɛ lalatɔ ye cogo di silamɛ bɛ se ka kɛ kunfɛmaa ye cogo di silamɛ bɛ se ka kɛ ko bɛɛ ɲagaminikɛla ye ni fɛn fɛn wulila ale sen b'o la silamɛ bɛ se ka k'o ye cogo di a ko wa antum tutla alaykum ayatullah kuranɛ bɛ ka kalan aw bolo don o don bɛ moriw faralen ɲɔgɔn kan i n'an ka taa kuranɛ jigin i n'an ka taa kuranɛ jigin o tuma kuranɛ in kɔrɔ ma faamu wa kuranɛ laɲini ma dɔn wa a ko wa fiikum rasulu ala ka ciden b'an cɛ la n'o ye muhamadi ye sallallahu alaihi wasallam hali n'a farikolo sanuma ye n'a fatura n'a t'an cɛ la a ka kumakan bɛ yen o tɛ fatu dɛ o bɛ ila qiyami saa fo ka taa se diɲɛ wuli ma ala y'o layidu ta k'a fɔ a b'o kɔlɔsi o tɛ tunu fiyewu o silamɛw bɛ cogo min bi mali silamɛw u mago bɛ damakasi la kosɛbɛ dɛ k'an damakasi ala la maa kelen ko tɛ koyi ne ni aw an bɛɛ ka tuubi kura ye an ka segin ala subhanahu wa ta'ala ma bi diinɛ juguw cayara kosɛbɛ jugu jumɛn ko don minnu bɛ diinɛ yɛrɛ kɔnɔ jugu jumɛn ko don maa minnu u b'a fɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah nka n'o ko taa kini fɛ u b'a fɔ an tɛ an bɛ taa numan de fɛ a kumakan b'u da la nka kɛwale t'u bolo an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ n'o ye jamana in kɔnɔ yan an ye diinɛ yɛrɛ bɛɛ diinɛ sopasima bɛɛ buruja karamɔgɔ setanɛw kɛlen don ka mali fa an b'o fɔ an da cɛmancɛ de la an tɛ siran k'o fɔ koyi wa ala kira y'o fɔ nin bɛɛ ye kira ka mu'ujiza de ye a ko don bɛ na ko welelikɛla dɔw bɛ na ale kɔfɛ o welelikɛlaw k'u jɔlen bɛ jahanama kankun kan ni maa min y'u jaabi k'u b'i tindi jahanama kɔnɔ a y'a fɔ don min sahabaw siranna olu mago b'u ka diinɛ na o nka n'i ye nin fɔ a ye ba a to an ka dɔn bɛ sa ni ma se nin bɛɛ la sa maa ŋaniya ka ɲɛ sa ala yɛrɛ bɛ ne ŋaniya dɔn sa a bɛ an ɲɛna ko diinɛ ye baro de ye ziirinda tɛ koyi nin fɔra sahabaw ye don min olu jɔrɔ la u b'a dɔn cɛ in mana kuma min fɔ a tɛ wuli k'a sɔrɔ a m'a fɔ a bɛ na olu ɲɛna dɛ a ko sayakunu min ba'di maaw bɛ na ne kɔfɛ o kɔrɔ waati jan don du'atun ala abwabi jahannam u bɛ maaw wele nka u jɔlen bɛ jahanama kankun kan sahabaw siranna ko sifuhum lana ya rasulallah ala ka cidenw mankutu an ye dɛ an ka se k'u dɔn ala kira y'i kanto sallallahu alaihi wasallam sahabaw ɲɛmɔgɔw sigilen bɛ yen abubakar bɛ yen umar bɛ yen o min n'u tɔgɔ fɔra bi dɔw ka tansiyɔn bɛ wuli i ka sa dusukasi k'i faga wallahi ala de ye ninnu fusamantiya abubakar umar usman ali radiyallahu anhum ajma'in sahabaw sigilen don o ko ala ka ciden ma ko ninnu mankutu an ye walasa n'anu bɛnna an ka se k'an kɔlɔsi u la a ko jasaminuhum ka jasaminukum k'u farikolo bɛ komi aw farikolo o kɔrɔ n'i y'u ye i b'a fɔ k'i satɔ k'i den kelen kalifa u la qulubuhum qulubu shayatin ko nka dusukun min b'u kun dɛ setanɛ mɔtɛri de don yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya u fosilen don ka bɔ diinɛ na i n'a fɔ n'i ye kalakisɛ fili o bɛ fosi ka bɔ kalaba la cogo min a bɛ cogo di an t'a dɔn an bɛ taa an ko min ka taa an jami silamɛw kɛlen don n t'a si dɔn ye jamana in kɔnɔ yan a b'an ɲɛna k'an bɛ lafiya sɔrɔ n'an ma segin la ilaha illallah tiɲɛ in ma ayi o tɛ kɛ fiyewu duwawu ka ɲi dɛ nka duwawu ye kɛwale fila de ye jamana in kɔnɔ maaw bɛ kelen de ta ka kelen to yen duwawu kumakan n'i b'a kɛ o k'a sɔrɔ i bɛ k'a baara fana kɛ o de la ala ko wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an ay mun tugola ako falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun ako ni weleli kala ye nyingali kala ye nyingali ke ko ne ka suru ala koy fa inni qarib ali ala ka suru ila ni ala ma suru ila dora yere de ti fe ala ka suru yere la noti ala ti ba masila foni bani yere la ala ti ba masila foni bana ala la foni kodo ala la ako ni ye wele doron bi jabi ko nga rek pere kane jabi folo de kalimani yana
anw ma ala sago kɛ anw bɛ fɛ ala k'anw sago kɛ jakuya jamana in kɔnɔ ya bi n'i ye kini lajɛ n'i ye numa lajɛ kɔrɔn lajɛ tilebi lajɛ waati si i nisɔn ja jɔnniw de bɛ yen an ye diinɛ kɛ partisanya de tariqaw n'aw mana don an ka tariqa la aw tɛ don aljinɛ kɔnɔ n'aw mana don an ka tariqa la aw bɛ taa tasuma na n'aw mana don an ka tariqa la i ni alakira tɛ ɲɔgɔn ye aw ye nin mɛn min nin mɛnna min wa min ye masiba ko dan ye ala ye karamɔgɔ minnu sɔn dɔɔnin na o fanba bi k'i da de a kan kalontigɛlaw tɛ maloya k'u ka kalo défense ta mali kɔnɔ nka tiɲɛtigiw bɛ siran k'u ka tiɲɛ défense ta ko n'i kumana k'i bɛ nɛni n'i kumana i bɛ buruja walima i bɛ gɛn ka bɔ misiri kɔnɔ ni nin kɛra o ye kabako ko de fɛn kɛra ala kira la o ma jugu ni nin bɛɛ lajɛlen ye sallallahu alaihi wasallam o kira min n'a kun kɛra a la n'a miirila k'a bɛ tɔɔrɔ dɔrɔn ala b'a hakili jigin ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik muhammadu foyi tɛna f'i ma f'a ka sɔrɔ o ɲɔgɔn fɔra cidenw ma ka tɛmɛ mun de bɛ ka k'anw na bi mun de bɛ ka fɔ anw ma bi ala bɛ nɛni maa joli bɛ dimi ala kira bɛ nɛni sallallahu alaihi wasallam maa joli bɛ dimi sahabaw bɛ nɛni maa joli bɛ dimi diinɛ bɛ buruja hali o don na dajalu dɔ jamana in dajalu kɔlen dɔw bɛ k'u sigilen to ko n'olu nɔfɛ maaw ma don aljinɛ na ko sahaba tɛ yen min bɛ se ka don an bɛ taa min anw yɛrɛ k'an yɛrɛ ɲininka an bɛɛ lajɛlen anw bɛ yɔrɔ min est-ce que an ni ala ka hinɛ ka kan an bɛ yɔrɔ min est-ce que an ni ala ka dɛmɛ ka kan partiw bɛɛ bɛ ka tɔnw sigi yan k'u ka karamɔgɔw défense ta nin bɛ karisa soutenir nin bɛ karisa soutenir jɔnniw de bɛna diinɛ soutenir yan i k'i ɲɛsin tariqa dɔ karamɔgɔ ma i k'o nɛni i bɛ maa sɔrɔ sisan min b'i jaabi nka i bɛ ala nɛni panbara mali kɔnɔ i bɛ ta k'i yanga sanfɛ i bɛ ala kira nɛni sallallahu alaihi wasallam i bɛ ta k'i yanga sanfɛ i bɛ sahabaw nɛni ka kira muso sanuma ninnu nɛni foyi tɛ bɔ a la foyi an bɛ taa laban min ila ayna nasir wa ayna sayantahi bina almasir an sinen don min ko bɛna laban ko jumɛn na n'a fɔra ye ko ala muɲunen don muɲu in da n'a ye poroni kɛ a tɛ bila koyi n'a ye tɔɲɔlikɛla poro a t'a bila dɛ wallahi ala bɛ mɛn ka muɲu o de la a b'a fɔ a ka kuranɛ na wa ma ahlakna min qaryatin illa laha munzirun ko a ma dugu foyi halaki fɔlɔ f'a ka sɔrɔ a ye tamasiyɛnw yir'u la k'u papa ka cidenw ci u ma ka ladilikɛlaw bila u la zikra wa ma kunna zalimin ko hakili jigin de don k'ale ala tɛ tɔɲɔni fɛ ale tɛ tɔɲɔni kɛ a ye tɔɲɔni haramuya a yɛrɛ kan nka n'a ye poroni kɛ don